tantôt depuis waati jumɛn ne sigi bɛ ka nu kɔnɔ ne dun ka tile fana heure sera halisa nu ma na ka an ka taa jita la ne tɛ nin nɔ. Kuntigi ma wala Zumbi an sira ya kelen ko ka wale koy kon basti la ko ko be ka ya wala malaka ya wa Ezoli aw t'a dɔn ko ne diminen don a kɔrɔ depuis sɔgɔma n sigi bɛ k'a kɔnɔ halisa a tɛ ka na. fɔlɔ kɛ ne tɛ nin na sa walayi. I bolo da dusu wasa wula baro kun cayalen de don ha e yɛrɛ bɛ ne ka maa ka fɔ baasi tɛ an ka taa. o ma halisa aw tun bɛ mun na yan nɔ ne mɛnna k'aw kɔnɔ koyi. fɛnɛ ko kuma ka ɲi tɛ se i bolo da dusu ka ban terini e ka kuntigi ye bi ma do e wari ni ɲamakalaw la ni sebe kun sardi e ma mɛ ko ne ya ka ne ka laluma ba in to sen kɔrɔ ne bɛ tɛ se wari la a wari ko ye suru ne kunna an tɛ taa ko ye wa ala a ye na an ka taa fɔlɔ. fana aw digi bɛɛ kun nege ye tɛ ne nɔ. la e ka hun kun sisan mun kɛra sisan. o ma ye ne ye min bila kɛ ɲɛ b'a natɔ de la ne bɔra mamuso kɔ la ka bin e bolo da ti foyi k'i la sa ti foyi de a y'a jɔ fɔlɔ ɲɛ b'a natɔ de la ne sara e m'i bolo don a kunna k'a buga a diyara a yɛrɛ de a ye nin kuma dabila ko wa bro cɛ ko ka ça va ko ten ko bɛɛ kɛ kɛra fama ye dɛ dɔɔni dɔrɔn i b'a kɔni an ka cɛ i b'a dɔn n b'a fɛ ka taa sira yɛrɛ de an ka cɛ an dɔrɔn an sera siɲɛ kelen kɛ cɛ i b'a dɔn depuis ne ye ɲɔgɔn minɛ o don o su n'o ma lafiya o don su an ye bɔli min kɛ gɛrɛ ɲɔgɔn fɛ 2 heures la kɔni an cɛ an mun na sisan u ye wari compter ka di dɔgɔ ma ko a bɛ bɔ a ma bɔ quoi an k'o don o duman yan très bien cɛ n ka cɛ a y'o gɛlɛya dɛ n bɔtɔ filɛ ka taa ale ɲini de la ne kɔni y'a ye n bɛ tili min d'a kan hali garankɛ to da wolo cɛ n ka cɛ o an ka taa kana to yen dɛ wallahi n ka a bɛna dɔrɔn n'a ye nin ye a bɛna dɔrɔn i k'i co a kan n'a ye nin ye i k'i da bɔ a la a da kɛ jawara n tɛ foyi fɔ n ka cɛ nin ka ɲi don o don ne de b'i n'a cɔ an k'a ye dɔrɔn n ka cɛ kana to yen dɛ n ka cɛ n tɛ foyi fɔ bi o an ka segin ne tɛ taa yɔrɔ si bilen mais mun na ka segin wa. a y'o ka ɲi tɛ an ka an taa tɛ se ka segin an tɛ se ka segin ko ne tɛ se ka taa ayi ko ne na bɛ ka taa ko ɲɛ b'a la ko ɲɛ b'a la de an ka taa ayi ne tɛ se ka taa ko ne bɛ ka taa an ka taa sa a tɛ s'i ma an n ka ka taa si don a tɛ s'i ma sa an ka taa na. nka ka ne nɛgɛ ka yiri ju tigɛ ni ye Allah ka n'o n'o tɛ bɛna jire sa ta ka taga tile fana to yen. a ye taa ta ne tɛ taa bilen ee a ye na yan aw de ko nin ko a ka na yan an bɛ ka wuli an ka taa lamɛn min ne sa kuma tɛ kuma mɛn dɛ yan an m'a mɛn de sa e sara mun de kɛra fosi ma kɛ fosi ma kɛ o ma mun de bɛ yen i b'a dɔn i b'a dɔn i ye min kɛ aw da tɛ nin na koyi a ye min kɛ a b'a dɔn a ye min kɛ o don o su a y'a a b'a ɲɛfɔ an ye ye n'an sera k'a ɲɛdɔn e ye min kɛ k'a est ce que kɛra terimuso de nin y'anw ye a terimuso de y'anw ye n'an sera k'a ɲɛdɔn e mun kuma tɛ nin na koyi su in bila a bɛ se ka kɛ cogo di. ne ye sura bɛɛ kɛ ne ɲɛ ma datugu k'a sabu kɛ i ka kalabanciya ye k'i ka yafa i ye t'a la sa i ye cɛ min taara est ce que i b'a ye de dɔn k'i ka yafa n bɛ ko sire la bi n bɛ tili da e ka bi wallahi garankɛ to da golo kan aw k'a nin bɔ a la a ye nin bɔ a la n ka cɛ kana kuma dɛ n ka cɛ n'o foyi t'a la i den sa to yen sa to yen. wa ka nin bɔ a la i deli yɛrɛ i tɛ nin bɔ a la a to yen sa. i kana bi